ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara si kolonba o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين آمين أم بدين شرفلا تيفي لغيوا أم بوفونين كاولي نماندون كاوبدو كرامانتو يالا كادلي على في أكاهيننا كاكشي أكو جيدي نيني أو كيلينغلينا بيلا جلينكا كرنغرني يالا واجلو كنتفو أو منونكو ماليكو ani malikoka ni aye sebeni ngoro 7h7 la nineya sansheki ye jamia tan sadini islamia tonde minumbe bi wajulu kene pasiki ukabamba toye mungo so ka hakili jiginke u yere ye ani ka duwa do ni saraka boke ka nyeshu ka bamba toma ninenta sigi kera ka ben jumado ma octobre kalo tiletan kononto samba fla antan sheki kene in kono wale kumblale me karamogo mima oknye ustaz Abdoulaye Jabate ale kofe an karamogo anan karamogo dinge aseyidi Sherif Ahmed Tijan Haidara ale nana kana wajulu kun labanke ninga duwa dunke ale nana kana wala kanye sigin kun afu zamanchiya ana nafauka an islamia dongan laidu woro sigin kun labana mogo chama nana laidu woro ta an karamogo bulu ay mi soro kene in kanini au ka je an ko shiriya an karamogo an bɛɛ bi fatu ngo don dɔ b'an bɛɛ ɲɛ wallahi namun gɛlɛya tigɛ min filɛ ne tigɛ kɔnɔ don dɔ la tumu fana don wallahi n'o y'i tɔɔrɔ i bi yafa n ma tigɛ in tun bɛ tigɛ min kɔnɔ n'o ye nin tigɛ in ye don dɔ tumu fana don wallahi Jabate o kullu sababi ala ka kuma la yɔrɔ dɔ la ala ko kullu nafsin za'ikatul maut a ko n ye ni o nin da ni o nin a bɛɛ bi saya nɛnɛ a bɛɛ dɔnniba dɔw ko ya ko nin fɔlen ko mɛlɛkɛw ko ko kuma ko anw sen t'a la ko sabu ko ala ko ni o ni kullu nafsin donc ko olu ti nintigi ye olu ye farikolotigi nɔrɔmaw de ye o fɔlen ala ko kullu man alayha fanin kullu filana filɛ fɛn o fɛn min ni dugukolo in kan a bɛɛ bi ban don dɔ la kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram nin fɔlen mɛlɛkɛw ko wa k'anw tɛ dugukolo sanfɛ k'anw bi kabakolo sanfɛ de ala ye kullu sabanan d'a kan ka kuma ban pewu kullu shay'in halikun illa wajhahu ala ko fɛn o fɛn u bɛ o la sa dɛ u ye fɛn dɔ kɔni ye ala ko fɛn o fɛn a bɛɛ bi ban pewu k'a tɔ bi to ale ala yɛrɛ ɲɛda dɔrɔn de o yɔrɔ bɛɛ ko mɛlɛkɛw ye sujudu kɛ ka ala barikada ala min ye bani sabati fɛn bɛɛ kan fo ale yɛrɛ ala dɔrɔn ko ala in barikada an karamɔgɔ bɛɛ bi taa kuranɛ aya 1 an y'o de kanu su in na k'an ka walanda bolo o kan kuranɛ aya jumɛn don a bɛ suratul an'am la suratul an'am ala ko cogo di a ko walaqad ji'tumuna furada ala ko tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ne ala kalila n ka masaya la ka kali n ka bonya la ka kali n ka karama la
tiɲɛ na aw seginna ni Ala ma koyi. Tiɲɛ. E min tun bɛ k'a miiri k'i tɛna sa sisan. E min tun ɲagan bɛ i ka kɛnɛya la. Tiɲɛ. Min ɲagara ka fanga bonya la. Min ɲagara ka nafolo caya la. Min yɛrɛ ko ale ye dɔnnibaaba ye. Dungareciba ye. Aw seginna ni Ala ma koyi. Tiɲɛ. Ji'tumuna furada. Wa aw seginna cogo di? Aw tigɛla kolo hali pɔpɔrɔ o t'aw bolo. Allahu. E min k'i ye faama ye fanga bɛ min? Tiɲɛ. Don min na i bi fatu ka na Ala ma i ni fanga taara wa? Ayi. Min ko a ye nafolotigi ye miliyari bi bangi la i ni miliyari taara? Ayi. Min ko a ye dɔnnibaga ye n'a ɲagan b'a ka dɔnni na Ala ka waati mun taara min? O de la sha'iru dɔ ko a ka kumakan na a ko ya man duniyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amali al-mautu ya'ti baktata wal qabru sunduqul amali. Tiɲɛ. A ko e mɔgɔ min ni diɲɛ kɛn bɛ k'i malasa ya man duniyahu ishtaghala maa min sogo bɛ n'a ka diɲɛlatigɛ ye ni ko a ma ko Ala ko a ko non tan t'anw bolo an b'an ka vie la fɔlɔ. Ni ko a ma ko Ala ko a b'a fɔ non an bɛ nafolo ɲini haramu na n'an ye wari sɔrɔ tuma min na an bɛna misiri jɔ. Allahu. Wa gharahu tulul amali. Tiɲɛ. Si kuntala janya o y'ale malasa. Nata o de b'ale la waati bɛɛ. A ko i k'a dɔn al-mautu ya'ti baktata. An karamɔgɔ k'i k'a dɔn saya bɛna cungan na. A t'i dɔgɔda dɛ. Wallahi n'i ye sifin su dontɔ ye si jɛ fɛ i b'a dɔn saya tɛ fankelen fɛ koyi. Tiɲɛ. N balimakɛ y'a cun i k'a sumaya. Adamaden bi waati o waati la sanga o sanga la tuma o tuma la i ɲɔgɔnna dɔ sara k'a to yen waati in de la. Ni ko i ɲagan bɛ i si de la ko e si bi hakɛ min na a dɔ i ɲɔgɔnna dɔ sara k'a si to o cogo in de la. An karamɔgɔ n'i ko i ka kɛnɛya i ɲɔgɔnna dɔ sara k'a ka kɛnɛya to i ta in kɛku de la. Ko nka i k'a dɔn dɛ wal qabru sunduqul amali. Ko kaburu min filɛ o de ye baara wagande ye. Adamaden ka baara kɛsu n'i bi fɛ k'a dɔn kaburu kɔnɔna don. Kira ko ten. Kira ko ni adamaden fatura fɛn saba bi t'i bila kaburu kɔnɔ kaburu la ko nka i k'a dɔn fila bi segin ka taa so i ni kelen pe de bɛ to kaburu la. Na min gɛlɛya n'i fatura i ka kɔlɛ bi t'i bila kaburu la i denw i cɛ i balima teriw u bi fara ɲɔgɔn kan ka taa n'i ye kaburu don na nka n'u sera kaburu la maa si t'a fɔ ko a ye kaburuden kɛ fila ye ne bɛ n da. Ayi, o ma fɔ fɔlɔ. Ala maa ti fara i kan. Ayi. K'a fɔ ne daga wuli teri de fatulen filɛ walima ne furuɲɔgɔn de fatulen filɛ nin ye a ye kaburu kɛ fila ye n bɛ n da fɛ wallahi maa t'a fɔ. A ti sɔrɔ. Jabate. Ne fa de filɛ nin min ye ne bange ka jɔ ni n ka musaka bɛɛ ye nka ale fatulen filɛ nin ye a bɛna ɲininka mɛlɛkɛw fɛ n ti jɛ n'a ye a ka tɔɔrɔ a ye kaburu kɛ fila ye n bɛ n da n fa fɛ kaburu la walasa k'a kisi i y'a joli mɛn. A ti sɔrɔ. Kɔlɛ bi taa nka bɛɛ bi tila ka segin. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. An karamɔgɔ n'u y'i da kaburu kɔnɔ ka biriki da i da la ka bɔgɔ nɔɔni ka biriki in mun ka tila ka bɔgɔ mugu jigin kan
an karamɔgɔw mana tila o la u b'u bolo kongo ala e b'o kɔrɔ dɔn wa bolo kongoli kɔrɔ tɛ foyi ye ko ala anw tilara anw ta banna la i mago min b'i ka jɔn jaasilen na ala fili kɔrɔ i mago bɔ a la wa ala anw taara so an taara ala kira ko yɔrɔ in de la dɛ o yɔrɔ in na i tulo min bi duguma n'o bi dugukolo sanfɛ k'o bi mɛlɛkɛw dugu farakan mɛn mɛlɛkɛ minnu bi n'i ɲininka duguma tulo in b'olu mankan mɛn o bi ka dugu fara ka na i kama tulo min bi sanfɛ o bi ka adamadenw senkan mɛn o bi ka taa so k'i to ko ye ala b'a ka jɔn kunnada ala b'i kunnada de ko ala b'i kanto ko n ka jɔnni a fɔ u y'i da kaburu kɔnɔ yan i kelen ni pewu i faw bɛ min i baw taara min i muso dun i daga wuli teri a bɛ min e denw bɛ min i jɛɲɔgɔnw taara min k'e dun ye ne ala kota ka ban ne la k'an sɔsɔ olu de sago kɛli kama nka bi a bɛɛ banni la ka n'i di ne ala ma yan ka taa k'i to yan i kelen ni pewu wa hali n'u fana tun tora yan kɔ u tɛ se ka foyi ɲɛ i ye u tɛ se ka foyi ɲɛ i ye nka u taara k'i to yan wa i k'a dɔn foyi t'i ɲɛ yan f'i ye min kɛ yanni i ka se yan kira ko k'i ka kɔlɛ bɛ taa a filanan min b'i bila kaburu la n'a bɛ segin an karamɔgɔ i ka nafolo n'i sara ka mobili to i fatura ka moto to i fatura ka nafolo mugu to dɔ bolo u bɛ taa n'i ye kaburu la nka maa si t'a fɔ ko yanni aw ka kaburu datugu k'a ka moto filɛ nin ye a y'o don a fɛ o bɛ fɔ a ka mobili filɛ ne bolo ne nana n'o ye kaburu don na yan yanni an ka kaburu datugu a y'a to an k'a ka mobili don a fɛ i y'o joli mɛn a y'aw jɔ dɛ a ka miliyɔn bɛ ne pɔsi kɔnɔ yanni an k'a don a y'a to an ka mobili a ka miliyɔn in bila a fɛ kaburu kɔnɔ a na mago dɔ ɲ'a ye e y'o joli mɛn an karamɔgɔ i ka nafolo b'i bila kaburu da la nka a bɛ segin maa si t'a to i fɛ e de ɲanina k'a ɲini nka a bɛ t'i bila kaburu la a bɛ segin ko a sabanan min bɛ to i fɛ saba bɛ t'i bila fila bɛ segin kelen min bɛ to i fɛ kaburu la ko o ye baara min kɛ yanni i ka sa i ye min kɛ yanni i ka sa n'o tɛ an karamɔgɔ a bɛɛ bɛ segin jitumuna furada aw nana ne ala ma de aw tigɛlankolon jɛ foyi t'aw bolo nafolo t'i fɛ den t'i fɛ balima t'i fɛ foyi t'i tigɛ kɔnɔ ka na i ka étage min n'i y'a jɔ i nana k'a to faamaw i ka garde corps minnu tun bi i nɔfɛ bolo tɛ se ka maga i la olu de bɛ sira bɔ ko faama b'i tɛmɛ garde corps bɛ min e min tun b'i disi gosi a tɛ kɛ n'a tɛ fɔ n ma e ala k'a sɔrɔ se si t'i ye nka i ɲagara o fanga ni o kɛnɛya min na a bɛ min jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra ko aw nana ma i n'a fɔ n y'aw da cogo min na a bɛ bange don min na ka na diɲɛ na an karamɔgɔ dɔrɔmɛ t'i tigɛ i bɛna diɲɛ na don min na dɔrɔmɛ t'i tigɛ o de la a b'an kabakoya dɔw bɛ janfa kɛ ka namara kɛ ka alakota bɛɛ kɛ pour que ka wari ɲini ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ɲininka k'e bɛna mun kɛ ko non ko n bɛ ka n denw ka avenir dilan an karamɔgɔ i bɛna don min na fɛn t'i bolo i tigɛlankolon jɛ de nana i ye min sɔrɔ yan ala de y'a d'i ma yan wa o ala kelen in b'i denw ɲɛ yan a tun i k'a sumaya et puis i bɛ ka min labɛn ko avenir non i t'a kalama avenir de don avenir tɛ wallahi avenir don
a bɛ fɔ jumɛn ma ko avenir fɛn min bɛ nalen tɛ wa min bɛ nalen a tɛ fɔ o de ma ko avenir ya mais min bɛ nalen n'a bɛ tila ka tɛmɛ ani min bɛ na a tɛ tɛmɛ n'a nana n'i bɛ to ɲɔgɔn fɛ badaw kadaw ani tɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ bilen fiyewu abada ani min bɛ na a bɛ tɛmɛ an karamɔgɔ hakilitigi kan ka jumɛn ɲɛsigi est-ce que i ye n faamu fɛn min bɛ nalen nka n'a nana a bɛ tɛmɛ ani min bɛ nalen n'a nana a tɛ tɛmɛ hakilitigi kan ka jumɛn ɲɛsigi min tɛ tɛmɛ o tɛ wa i ye nafolo fara ɲɔgɔn kan a ɲuman n'a juguman ko denw ka avenir mais o bɛ tɛmɛ o ni denw ma sa k'a to a bɛ ban ka denw to mais jumɛn ye avenir ye an karamɔgɔ lahara sabu n'o nana a tɛ tɛmɛ n'o nana a tɛ tɛmɛ n'i ye sanu étage jɔ k'a bila i denw ɲɛ yan ko avenir i ye wari bila banki la l'olu bilar'u ɲɛ k'i denw ka avenir don nka n'i ma jogo étage don u la wallahi u bɛ sanu étage in ci mais jogo étage d'u ma ala ɲɛ siranɲɛ étage d'u ma hali n'u ma wari sɔrɔ diɲɛ na yan billahi u kunna wololen bi balo u kunna wololen bi sa Imam Ali Sayyidina Ali ko ale kabakoyara mɔgɔ la k'a dabali ban mɔgɔ la wa ale yɛrɛ ma laloma si ye min bɛ o tigi ka lalomaya bɔ k'o ye jɔn ye mɔgɔ min sɔnna ka ɲani ka nafolo fara ɲɔgɔn kan et puis ali yɛrɛ kan tɛ hala a namaratɔlama ma dɛ i yɛrɛ halala a ɲuman ka ɲani k'a fara ɲɔgɔn kan mais n'a fɔra k'a di ala ma i ma sɔn k'a di ala ma i ma yatimɛdenw jigi tugun i ma hinɛ falatɔw la i ma ala ko baara si kɛ n'a ye e labana ka sa k'o wari in to i kɔ mɔgɔ wɛrɛw nana e kɔ k'e sasuya i yɛrɛ denw na walima i balimaw la olu nana u sago kɛ wari in na ni ɲuman ye min ja o y'o kɛ wari in na ni juguman ye min ja o y'o kɛ wari in na nka e min ye wari ɲini a fɛsɛfɛsɛ b'e ka kaburu kɔnɔ a fɛsɛfɛsɛ b'e ka lahara mais e ma nafa foyi ɲɛ a la i yɛrɛ ye k'a bila i yɛrɛ ɲɛ lahara i sɛgɛnna k'a ɲini mais mɔgɔ wɛrɛw de y'u ja wari in na e kɔ nka kungo min bɛ wari la o b'e ka lahara ali ko ale ma kabakoya mɔgɔ si la k'o tigila mɔgɔ n'i y'a ɲini k'a bila i denw ɲɛ ni ala ma y'u bolo jogo ma y'u la ko avenir n'u nana u b'a bɛɛ halaki k'a ban avenir don avenir ye jumɛn ye ala d'i denw ma i ka jogo d'u ma i ka danbe d'u ma i ka sa k'u to o kan n'i ye fɛn sɔrɔ wari la alhamdulilayi ka d'u ma n'i ma fɛn sɔrɔ yɛrɛ billahi i ye fɛn bɛɛ d'u ma ni ala b'u bolo jogo b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra a ka so ka kɛnɛ in sɔrɔ so in na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye Sɛbɛnnikɔrɔ comité président tɔgɔ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nin kɛnɛ in sigi san o san an ka banbagatɔw ye an bɛ nin kɛnɛ sigi anw yɛrɛ de ye parce que n'i ye fɛn fɛn kɛ mɔgɔ ye ala b'a sara i ye an filɛ waleɲumandɔn de kɛnɛ kan kɛnɛ in sababu a y'an karamɔgɔ de ye n'o ye a seyidi serif usumani madani hayidara an ka foli b'a ye fo bangɔni na jugu tɛ banna la ala kana jugu s'an la mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ in sɔrɔ ala ye bɛɛ lajɛlen ɲuman na ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ala ye ɲinan ta yira na ala ka san caman ta yira na Jikɔrɔ ni Sɛbɛnnikɔrɔ a n'a lamini
Lafiyabugu Amdalaye bɛɛ lajɛlen n'o ye commune 4 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigi belebele dɔ ye nin ye u bɛ mun sigi san o san banbagatɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Sebenikɔrɔ président n'o ye Lasana ye a ka cɛsiriba bɛ nin sigi in na bi ko mani bila sen na Ala min y'an si jɔ ka ɲinan ta ɲinan k'an ɲɛna tuguni an bɛ Ala fo k'a barikada ka bɔ commune 4 ɲɛmɔgɔya so tɔgɔ la ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan k'a ɲini Ala fɛ Ala ka k'an ɲɛw ye dalilu ye lahara fɛn fɛn se y'a yɛrɛ se yan Ala ka segin ni bɛɛ ɲuman i ka so Ala ka limanaw jidi Ala ka libanko ɲuman d'a ma an nana hinɛ ɲini na ka se banbagatɔw ni ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ se u ma ni tɔɔrɔ bɛ min ka sirifu ninnu bonya kama ya Rabbi Ala k'o fari k'o kɛ hɛrɛ ye ni minnu yɛrɛ bɛ hɛrɛ la Ala k'o jidi Ala k'an yɛrɛw laban ɲa Ala kana sitana s'an na an layiru min ta Ala k'an dɛmɛ k'a dafa Ala k'an fa to a kan Ala kana an ka janfabaga ye an karamɔgɔ Ala k'an n'a dɛmɛ Ala k'an wasa Ala ka ni sigi ɲɔgɔn caman yira an na o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sija ni kɛnɛ laban kɔni Ala k'a da n'a bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra ye fana an bɛ an ka commune ɲɛmɔgɔw fo ka tila tuguni ka an ka cɛbaw fana ni fo an bɛ Ala kɔ an bɛ Ala kira kɔ an b'olu fana ni kɔ sija ni kɛnɛ laban kɔni Ala k'a da n'u ma Ala k'a n'u bonya Ala k'a n'u kɔrɔta bi su in na an nisɔndiyalen don ni an badenw ka sigi seereyali ye n'o ye Jamiyatu Ansarudinil Islam a n'o kɔnɔɲɔgɔnw Sebenikɔrɔ yan nin ye wajulu ye u bolo laada don u bɛ min sigi ka kɛ miiri ye ka kɛ taasi ye minnu ye an kɔ an balimaw la an sinjiw la an faw an baw la ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka kɛ dugawudon ye ka ɲɛsin o taabaw ma nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min san caman a bɛ sigi an ka Jamiyatu Ansarudinil Islam Sebenikɔrɔ yan a mɔgɔw fɛ alhamdulillah ɲinan 2018 ta an filɛ o de kɛnɛ kan nin ye kɛnɛbaw dɔ ye kira ka sahaba dɔ bɛ yen min wele ko Amir ibn al-Jarrah Abi Ubaidata Amir ibn al-Jarrah kuma min na ni ale banana k'a bin o y'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya la Umar ibn al-Khattab kɛlɛ k'a bila mɔgɔw ɲɛ o kɛlɛda la ye a binna bana na k'a to bana na a ye ladilikan damadɔw di o ladilikan ninnu na nin yɔrɔ in ni lakunuli b'a la sabu a y'o de fɔ a ka kumakan na a ko n bɛ aw ladi ni ladilikan dɔw ye a y'a hakili to la a caman o ka ladilikan fɔlɔ bɛ kɛ jumɛn ye tuma bɛɛ o de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye a ko usikum bitaqwallah n bɛ aw wasuya n bɛ aw ladi ni Ala ɲɛsiranɲɛ ye fɛn bɛɛ bɛ o de bolo fɛn min ni o de ka bon a bɛɛ ye jɔn silamɛ la o de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye at-taqwa a ko a bɛ o ladi ni o fɔlɔ de parce que n'o de sɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɛ ni o sɔrɔla jɔn fɛ jɔn ka baara a bɛɛ bɛ ɲɛ ni Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔla fili bɛ se ka y'a la nka ni Ala ɲɛsiranɲɛ bɛ yen a tɛ tiɲɛ tari m'a faamu sabu ni jɔn filila Seydina Ali b'o de fɔ a ka kumakan na al-muznib jurumutɔ bɛgayiri ilmin min a ye jurumu min kɛ a t'a dɔn a ye fɛn min kɛ hakika a t'o dɔn ko yafa kɛn bɛ o jurumu kɔ tari m'a faamu o kɔrɔ ni Ala ɲɛsiranɲɛ nana e t'i tugu ka juguman foyi kɛ nka kuma dɔ la i ka fɛn hali n'a ɲɛna n'a ma sigi Ala ɲɛsiranɲɛ kan a bɛ ɲɛ fɛn min kan o ye jumɛn ye tɔgɔ ɲini n ka ko fɔ a hali n'a ɲɛna ko nafa t'i y'a la sabu sara t'a la fo fɛn in bɛɛ ka kɛ Ala de kama kuranɛ yɛrɛ b'o de sabati wa ma li ahadin min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbiyil a'la wala sawfa yarda
a ko nɛɛma o nɛɛma ko jɔn b'a sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ i ka sara la ko o ye i ye fɛn min kɛ ale ala yɛrɛ kama i ye fɛn minnu kɛ ale ala jaati kama k'i b'o de sɔrɔ nin ye kuranɛ aya ye indahu min ni'matin tujza tari b'a faamu ne ye tiɲɛ ye o la an m'an jija fɛn o fɛn bɛ yen ala ye sara ye fɔlɔ de ka sabati o la ni o sabatira baara minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ ala kama a ko n bɛ aw ladi ni o ye a filanan ye jumɛn ye a ko a ye seli a ɲininaw fɛ cogo min a ye sun k'a dafa a ye hiji a ye jagabɔ nka n bɛna min fɔ a ye aw fɛn o fɛn mana si sɔrɔ a si mana janya cogo o cogo a ko donni dɔ la a kana siga ne filɛ dayɔrɔ min na bi a bɛna nin dayɔrɔ in ɲɔgɔn sɔrɔ o ye dayɔrɔ jumɛn ye dɛsɛ dayɔrɔ yɛlɛma ma nɔgɔ i ma waati min n'i ko i b'i sigi fo mɔgɔw ka ɲɛ i ma bolo ta ka bila bɛɛ a ka gɛlɛn a ko nka ko siga t'a la dɛ a kelen o kelen se min b'aw ye bi nka a kana sigi a la ne filɛ dayɔrɔ min na a bɛ na nin sɔrɔ n'o ye dɛsɛ dayɔrɔ ye o la a hakilima de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min sɔnna ka o don jɔrɔ k'o don hami kosɛbɛ ka kɔn a seli ɲɛ ka kɔn a seli ɲɛ ni ma hakili jigi imam ali ɲininkali dɔ kɛra a la a ɲɔgɔn dɔ kɛra imam shafi'i yɛrɛ la ko suruma ye jumɛn ye shafi'i ko a ta yin jaabi la a ko mɔgɔ bɛ fɛn min ni a b'a fɛ a bɛ fɛn min fɛ k'a sɔrɔ k'o ka sɔrɔ a la tuma bɛɛ o b'a ɲɛ kɔrɔ a bɛ fɛ k'o de sɔrɔ o nɛgɛ min b'a la ko o ti bɔ a ɲɛ kɔrɔ fiyewu k'o ka sɔrɔ a la ko mɛ min ka sɔrɔ o ye k'o ye saya de ye saya de bɛ se k'a bali o dɔw sɔrɔli la n bɛ fɛ ka mun fɔ safi bɛ fɛ ka min fɔ jɔn ka nata a ka kanumafɛn o ti bɔ a ɲɛ kɔrɔ hali n'a t'a tɛgɛ a n'a ka sɔrɔ nka fɛn dɔ bɛ yen ne kanumafɛn ma kɛ ɲuman ye tuma dɔ la fɛn dɔ bɛ yen o bɛ don a n'o cɛ o ka teli o ka sɔrɔ a la ka tɛmɛ a bɛ ka nata fɛn min na kan k'o ye jumɛn ye ko saya an filɛ kɛnɛ min kan bi ɲɔgɔn lakunu kɛnɛ dugawudon kɛnɛ don ka kɛ minnu taara de ye mɛ kɛnɛ in nafa ne ni aw de b'a sɔrɔ kosɛbɛ minnu taara dugawudon don wa an bɛ tigɛ a kan fɛnɛ ko u b'a sɔrɔ u b'a hɛrɛ sɔrɔ dugawu min bɛ ko o ye dugawu dungew la u b'a sɔrɔ wulibali don dɛ ni dugawu kɛra mɔgɔw ye minnu n'a ka kan sabu minnu n'a ka kan o ye minnu y'a baara ɲɛsigi minnu sɔnna ka ko to ala ta la ka fɛn kɛ ala ye o kɔrɔ siga t'an na nin dugawu ninnu a bɛ kɛ minnu ye silamɛ ɲumanw a b'o sɔrɔ nka karamɔgɔ bɔra ka wajulu kɛ n'o ye Sayi Jabate ye a ye nin kɛ a ye nin to ala ko ta a ka kira ko ta n'o bɛ mɔgɔ nafa o ye ne ni aw ye bi dɛ a bɛ ne ni aw de nafa o la an kelen kelen kan ka fɛn min to an ɲɛ kɔrɔ ko an ti to yɔrɔ la yan an bɛ tɛmɛ sira de kan an kelen kelen don jumɛn ye ne ta ye ala de b'o dɔn o de la an bɛ to ka nin kisa in fɔ ala jɔn dɔ bɛ yen o bɛna su dɔ seli tɛmɛbaa dɔ sina k'i jɔ k'a bɛna fara su selilaw kan ka seli su in kan nka ale bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ taalen la ko jɔn de ye taaba in ye a ye ala jɔn ɲininka ko manil mayyit a ko su in ye jɔn ye ala jɔn y'a jaabi dakurunya kelen a ko anta a ko e de don
o ma bɛɛ cɛ ma n ye ɲininka n ko jɔnni ye su ye i ko ne a ko anta fa in abayita fa ana a ko e don nka ni e banna ne don n'a ma bɛn i ma o to yen ne don ala jɔn ye lakunuli jumɛn kɛ parce que minnu taara olu taara o nka e min bɛ ɲɛnamaya la bi e ɲinan b'i yɛrɛ de ta kɔ pewu e ɲinan b'i yɛrɛ ta kɔ pewu k'a sɔrɔ e de ye su ye olu bali dɔ dɛ kuran ye nin fɔ ala kira yɛrɛ bɔ innaka mayyitun wa innahum mayyitun Muhammad e ye sata ye e ye su ye ninnu fɛnɛ su don an bɛɛ bɛ ten koyi waati ni jumɛn don o dɔnni danna ala kelen yɔrɔ nka ne ni e an kan ka labɛn waati bɛɛ fɛn min bɛ cun jɔn kan ka labɛn k'o makɔnɔ dɛ mɛ fɛn dɔ de bɛ yen danaya dɔw de sabati tɛ an yɔrɔ hakeka la o de b'a to ɲinan in bɛ caya olu b'a dɔn dɛ sabu Shafi'i ka ɲininkali in na nin fana b'a la ko kabako ye mun ye min fana kabakoyalen don ka tɛmɛ o kan k'o ye mun ye a ko n'an ma kabako dɔn ko diɲɛlatigɛ n'a ka yɛlɛma yɛlɛmaw ni a mɔgɔw ye a ko o ye kabako ye dɛ ka taa setigi dɔ sɔrɔ yen fɛn bɛɛ se tun b'a ye nka bi a tɛgɛ bɛ jan de ye k'a ka nasɔngɔ ɲini fangatigi dɔ tun bɛ yen nka bi ni dɛmɛ ma don a ma a tɛ se k'a se yɔrɔ sɔrɔ yɛlɛmaw kɛra ko diɲɛlatigɛ ka nin yɛlɛma in dɛ n'a kɔnɔfɛnw ye ko nin ye kabakoba ye wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas kuranɛ ko ta diɲɛlatigɛ don n b'a yɛlɛma jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ setigi bɛ se ka kɛ fantan ye fantan dɔ bɛ yen foyi t'a bolo nka sini laban i bɛna sɔrɔ se bɛɛ b'a ye yɛlɛma in bɛ ala min bolo o la n bɛ fɛ ka mun lakale e ye Shafi'i ko diɲɛlatigɛ ka yɛlɛma k'o ye kabako ye ko mɛ min kabakoya ka bon ka tɛmɛ o kan a ko mɔgɔw ka ɲina o yɛrɛ kɔ ani ka ɲina o yɛrɛ kɔ diɲɛlatigɛ in na k'o fana kabako ka bon ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ ka yɛlɛma in kan gafila kuranɛ ye nin fɔ dɛ iktaraba an-nas hisabuhum wa hum fi ghaflatin yu'ridun kuranɛ ko ten ko fɛsɛfɛsɛli ko o suruyana hadamadenw na kaban nin tɛ saya yɛrɛ ye dɛ ka aw faga ka aw kunu ka taa aw ɲininka kuranɛ ko o gɛrɛla hadamadenw na kojugu mais wahum fi ghafla ko ka sɔrɔ k'u ɲinalen don u bɛ k'u sago kɛ u bɛ k'u dungɔ kɛ min ka di min ye bɛɛ bɛ k'i ta kɛ nka n'an y'a dɔn ko sini in bɛ yen sɛbɛ la walahi fɛn dɔw bɛ yen an bɛ minnu na an b'a dabila o de la danaya ma sabati nka ni y'an fɛn fɛn ɲininka an bɛɛ bɛ jumɛn fɔ an ye limaniya jɔn ye an danbɛ ala la lahara bɛ se a b'an da kɔnɔ nka hakika ye min ye a danganiya ma sabati a ma sabati dɛ walahi n'a sabatira fɛn dɔw bɛ yen o bɛ yɛlɛma siga foyi t'a la Shafi'i ko tan de ko ɲinan diɲɛlatigɛ kɔ dɛ k'i yɛrɛ to yen ten min ka di i ye k'o kɛ i ma lahara ɲɛsigi ko o kabako ka bon ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ ka yɛlɛma kan kuranɛ fana ko ten ko fɛsɛfɛsɛli surunyana hadamadenw na ka ban ka sɔrɔ ɲinalen don nin ye lahara de ye sabu a ka ja e de bolo kuranɛ ko ten de k'u b'a ye ko a ka ja o la kojugu wa narahu qariba nka ala ko ne b'a ye ko a ka surun kojugu i nali i bɔli ye diɲɛ wulili ka taa se a fɛsɛfɛsɛli ma ala ko a ka surun kojugu nka ne ni aw bɛɛ ka nata jan an bɛ min di an yɛrɛ ma na nin hakɛ in balo na nin fɛn in sɔrɔ na nin fɛn in tigiya kɛ
an bɛ t'o de la fo kuranɛ bɛ min fɔ alhaakumu takasuru hatta zurtumul makabira kala sawfa ta'lamun summa kala sawfa ta'lamun كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونه عين اليقين ثم لتصعدون يومئذ عن النعيم قرآن كتندي كو تشايني أو ملاسا الهاكم تكاثر تشايني أو ملاسا nga hera soro nga nafolo soro nga se soro nga zago soro ko oye mogo malasa hatta zurtumul makabira fo atara nyew dele kaburu dinga kono wa soro takera kadange o de la kram modul mustafa ayni wati fo sabu chanyini bi anga mogo tala asoro ladi amma ko tola kira ko tende ko la ya'tiyanna ala an-nasi zamanun ko ne muhammadu kalila alala wati do bina se harama dewma la yubali al mar'u ma akhadha al mala min halalin aw min haramin ako o do bina se mogo mago tiyala fiyo aye wor soro cogoya mina ni ye halalai an go ɲini wa walima ni ye haramu ye an ga ɲini wa ko hadamaden mago tɛna jɔ o la fiyewu an ga sɔrɔ dɔrɔn an bɛ caya ɲini kɛ ten de haramu sira kan nka kuranɛ ko ten dɛ ko fɛsɛfɛsɛli surunyana na ka ban wa hum fi ghafla o la f'an ka kunu ka bɔ o de la ni o de ye ɲinan ye ka an yɛrɛ sɔrɔ ka ala ka sira sɔrɔ o la ni nin kɛnɛ ninnu ye ni sigi minnu bɛ labɛn ka kɛ ɲinifɛn ye banbaatɔw ye nin ye hakilijigi ko ba dɔ de ye ne ni aw kelen kelen bolo ibrahim bun adham kuma min n'a ye basirakaw sɔrɔ ala wele la tile 40 ko ala tɛ k'u jaabi a y'a sɔrɔ jaabi samiya sanji kana jaabi o ja min kun bɛ yen kuma min na ni u ye ala wele ni ala m'o jaabi o ye ibrahim bun adham ɲininka ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni an ye ale ala wele k'a b'an jaabi ud'uni astajibu lakum ko nka an filɛ ka ala wele nin tile hakɛ ye ala b'an jaabi ibrahim bun adham ko ala t'aw jaabi sabu a dusukun salen don ka bɔ koɲɛ taama n mago bɛ a laban in de la o laban ye jumɛn ye a ko dafantum amwatakum wa nasi'tum anhum a ko a y'a ka su don a ɲinɛ n'o kɔ a y'a ka su don a ɲinɛ n'o kɔ ka ɲinɛ su kɔ ye jumɛn ye kɔrɔ fila b'a la a fɔlɔ ye jumɛn ye i fa i ba i mansaw a y'u da dingɛ jukɔrɔ o kɛra i taalen ye pewu i muso walima i cɛ i balima i hakili ma jigin o la bilen ko k'o to dusukun na i ti miiri minnu ɲɛn'i ma walima minnu kɛra i ka diɲɛ labɔ sababu ye o n'a ɲɔgɔn taalen kɔ e ka t'o da ka ɲina o kɔ ten ko k'o to dusukun na ko sira sɔrɔ man di mɛ nin kɛnɛba dɔ de filɛ nin ye tan min bɛ miiri balimaw la sinjiw la faw la baw la ko an ka dugawu dɔ kɛ ka ɲɛsin u ma an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan nin ye kɔrɔ fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye ko a ɲinana o kɔ a ɲinana k'a fɔ a y'u da cogo min ko a yɛrɛ bɛna da ta yanni waati dɔ cɛ a ɲinana o kɔ nka n'o tora a yɛrɛ hakili la a ka ca la a ka ca la miiriw bɛ ɲɛ se n'ale ka kuma dɔ ye nin ye dɛ hadamaden ko n'i dara a la tigitigi k'a fɔ i taa yɔrɔ ko so min bɛ hadamaden bolo ko kaburu dingɛ de don n'i dara o la ka tila k'a dɔn ko i senbɔw bɛna taa seereya i kan ala ɲɛkɔrɔ ko ni o sabatira jɔn min dusukun na ka sabati ko o tigilamɔgɔ ko o ka miiri a bɛ ɲɛ a ka taasi bɛ ɲɛ nka ne nin ma sabati an kelen kelen bolo
a ka ca la an ka baara ɲɛli bɛ gɛlɛya tiɲɛ o de la anw ye kuranɛ aya min ta ni kuranɛ b'o fɔ ye k'o caya ɲini ye an malasa fo an taara kaburu ninnu an ɲɛ taara dayɛlɛ kaburu dingɛ kɔnɔ kuranɛ sɔrɔla k'o de lakala an ye ko a mɛn o mɛn an bɛna ko in ɲɛdɔn a mɛn o mɛn an bɛna a ɲɛdɔn hatta zurtumul maqabira kala sawfa ta'lamun ko a mɛn o mɛn a bɛna dɔn summa kala sawfa ta'lamun a mɛn o mɛn a bɛna dɔn kala law ta'lamuna ilma al-yakin latarahuna al-jahim summa latarahunaha ayna al-yakin summa latus'aluna yawma idhin 'anil na'im kuranɛ tilala a ko di a ko an bɛna bɔ ko in kalama mɔgɔ minnu sɔnna k'a kɛ ka ɲɛ a bɛ taa bɔ a ɲuman kalama a ye min kɛ a tɛ tɔɲɔ a la a bɛ taa dafalen sɔrɔ minnu fana ma kɛ baara ɲumankɛla ye f'i ta kɛra min ka di ye n k'a kɛ ye ko a bɛ n'a ye latarahuna al-jahima a bɛ na jahanama ye wulibali do dɛ nka o yeli dama tɛ o sabu kuranɛ ko ten de ko ale ala tilala la pewu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama tindi kan kiiri bɛ tigɛ yen de kari m'a faamu kiiri a bɛ tigɛ yen de nka dɔw bɛ tila ka kisi summa nunajjil lazina taqaw bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kanko ka siratu bɛ tigɛ yen de nka ala ko minnu sɔnna ka sira ale ala ɲɛ summa nunajjil lazina taqaw minnu siranna ala ɲɛ ko na olu kisi ka bɔ jahanama tɔɔrɔ ma a ka jeni tɔɔrɔ ma nka ni minnu banna k'u ta kɛ n sago ye min ka di ye n b'a kɛ yan wa nazaru zalimina fiha jusiya na yɛrɛkuntɔyɔlaw na olu firi u disi ka jahanama kɔnɔ o de ye jumɛn ye ko summa latarawunaha ayna al-yakin ko a bɛna jahanama ye danganiya yeli la lahara jɔ don kuranɛ ko ten de o b'a sɔrɔ fɛsɛfɛsɛliw kɛra summa latus'aluna yawma idhin anin na'im a bɛna ɲininka ala ye nɛɛma minnu k'aw ye a ye hɛrɛ minnu kɛ aw ye a ye se minnu di aw ma a ye fanga minnu di aw ma ala bɛna ɲininka kelen-kelen na a ye fanga in kɛ di n ye nafolo min d'a ma a y'a kɛ di n ye dɔnni min kalifa karamɔgɔkɛ la ko a y'a kɛ cogo di ni jangan ka to ninnu na dɛ jangan ka to ninnu na ni nin kɛra ni miiri ninnu ni u tora an kɔnɔ a bɛ ɲɛ ni kuranɛ ka kuma ye k'an bɛ ɲininka an ka nɛɛma kelen-kelen bɛɛ la ale ala ye min kɛ an ye o de la an ka sigi ninnu bɛɛ la jɔn dafalen ye ala ta ye nka ni jɔn sɔnna k'i yɛrɛ kɔnɔ ko sabu diinɛ silamɛya diinɛ tigi b'a la ala y'a di jɔn ma muhammad alayhi salatu wasalam ko nanin di jɔnw ma o la n ko dafalen ye ala ta ye nka ni jɔn sɔnna ko muhamadu tun ye an bila mun na muhamadu tun ye mun fɔ an ye ni jɔn sɔnna k'u ɲɛsin o ma a ka ca la sira bɛ sɔrɔ dɛ wulibali do dɛ ni an sɔnna k'an ɲɛsin ala kira ye an wele ka na fɛn minnu ma a ka ca la an bɛ sira sɔrɔ silamɛya e ta tɛ ne yɛrɛ ta tɛ e tɛ kira ye ne ma ci an ko jumɛn de bɛ an bolo ko nususu kuranɛ ko di ala kira ko di o la anw ka sigi ninnu bɛɛ la an ye min ɲini jɔnw fɛ a mana fɔ saya ka gɛlɛn a mana fɔ kaburu dali ka gɛlɛn a mana fɔ lahara kiiri ka gɛlɛn tiɲɛ dɔ koyi nka mɔgɔ dɔw bolo a ka nɔgɔ amin mɔgɔ dɔw bolo a ka nɔgɔ dɛ kira Muhamadu Mustafa a ye dɔw ka garanti ta a ye olu ka garanti a y'o ta mɔgɔ de kɛra responsabilité ale de kɛra ko n bɛ aw garanti ni mɔgɔ min ɲɛna ni o fɛn ninnu ye ka sabati o kan lahara ɲininkali t'i ma ne Muhamadu bɛ ka alijinɛ garanti wulibali do dɛ o de la an ka sigiyɔrɔ
an tɛ wuli f'an k'o de fɔ ala ka jɔnw ye an t'a fɔ mɔgɔw ye ko na fara an kan n'an dɛmɛ na mugan d'an ma ayi i ta to i bolo ye nka an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ ko alakira tun ye nin fɔ dɛ a ye nin kɛ wa a banna ne y'an ka fɔta bannen pewu nka alakira tun y'a kɛ a tun y'a fɔ sɔsɔli t'o la dɛ ka tila k'o garanti d'i ma k'an b'o min fɔ k'i bɛ diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i tɛna maa dɔ sɔrɔ min b'a fɔ ko cɛ ye min fɔ nin ye nkalon ye ni dalilu ye n'o sɔrɔla fɛnɛ an bɛ ala ta fɔli jɔ an t'o fɔ bilen wolibali don o ye jumɛn ye bayi a layidu 6 alakira muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ale de ko ten fil bukhari وفي مسلم وفي أبو داود وفي الترمذي وفي ابن ماجه وفي سنن أحمد نا بلجة أبا سر كرا ردي ويللك أدلهم ببايا من ففدو بلوكو هيدرا ناناي ngambal make ki lafiya la ami baya mi fo naya me haydara da worodo konti fla fara alaka nti shweli ke nti janaya ke nti nde faga nti namara 15 koronta ke molokoro ne kira muhammadu yembla bara nyuma mi namba ke ni woro yani ngase hadisa mamba fi qur'ane kono sa a woro fendako ko mi na chewnana ni hadisa bi fi ko faja ar-rijalu wan-nisa'u wal-kibaru was-sigharu fabaya'ahum 'ala al-islami wash-shahada ko chewni muso na demsewni mo korobaw na fatu makado mamina bay abna ke ala kirabulo ko kiraye udo islamaya la nindoin ni bay ay an kalimatu shahadai odla kuma dola ni anzera yoroma do ko islamaya dunga mi amado e kalimatu shahadai ango an ma fota dunga ide adungado me odama do wa kuma be ne ango kalimatu shahadai dunga e netna jeno yo ko ne ko e ya fo wal may ka karamo ya fo ay mba accepter ni munye ko nyaaye nususula ko ala kiraye adi mogo keto islamay ay kalimatu shahada fuye wa oyene dala nyin ngale jumay ko nefana bay ami vo ko jonde o fode en nasorla o fana ala kiraye e ena songa dobla ka dotable wa ibida dola ka dobla la o de la ni hadisa ba fi ko kiray uwele nindo kana islamiyama ayu ubay anyoya ni mbaya woro ni kalimatu shahadati nga kuma dola an nga sigi wala ibta soro nga kuma ti boli kalimatu shahada ka kachaya muna sabu anga sigi jango malikono 90% 98% ambe hakemina o ka jatela ko kemesi bi konontoni sheki nyoko walma bi konontoni duru o be islamay o koro amona o kan ko ala ye kelenye muhammadu ya kachide amombe o kan o dombe anve nota ayi ngali ke ni dine wara mo bi tubi ambulo aw kan ngali ke bana ami shahada dama ka soro ka baya faraka mo mi nabi bo dine wara la walma buli sona kundo on bi shahada folodi nga on bi mujtama umina no société mi ngono e ambi jumenga ko ala e kelenye muhammadu ya kachide me minde ambulo la de anti minga de anga kramo mo mi voye de on bi ode faraka ko chendo ko ala kira ala de shahada fo koy ambe be ala ka kelebanci ka ambe be kira Muhammad Mustafa ka chide ka minga gele o yesa ibodon ko ni dara ala ka kelebanci leydudi kitif la faraw ala kable wani dara kira Muhammad Mustafa fena ka chide nyala leydudi ko o Muhammadu man ibla nyuma mi na itasuso en note aw minun dara kira ka keleyala ala ka keleyala ani kira ka chideyala e awnde be anti fara jeneyala
a ma fara namara la a ma fara janfa la dabali jugu ɲɔn ta tiɲɛ ɲɔn juguya o de ye anw ka baara ye o tuma ala ka kelenya ani kira ka cidenya ye mun ye an ye a ma foyi ɲɛ ye o la min t'a la dɛ ko an ka jɛ ka o fara ka ban wa ni nin sabatira yɔrɔ o yɔrɔ la a ka ca silamɛya ɲɛda yɛrɛ yɛrɛ bi sɔrɔ yen wulibali don dɛ n'o tɛ silamɛya bi bi min kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ o anw de don anw minnu ko an ye silamɛ ye dɛ anw de ye silamɛya firi wa kira ko a siranna anw de ni silamɛya ɲɛ kira ko ten la akhsha ala al-islami min a'da'ihi innama akhsha ala al-islami min adiyaihi ne Muhammad ti siran silamɛya na jugu fin ye k'a fɔ silamɛya jugu bi siran la ne ti siran o la nka n bɛ siran jɔnw ni silamɛya ɲɛ minnu ko an ye silamɛya u da la ka sɔrɔ u ka baaraw t'a yira olu de bɛ silamɛya firi wa wulibali don dɛ nka ni nin sɛbɛ ninnu b'a la silamɛya bɛ sabati a sɛbɛ kan nka ni ninnu dayana kuma dɔ la nin bɛ fɔ f'a ti bɛn dɔ ma u ye baya ko mɛ karamɔgɔkɛ kana tɔɔrɔ o bɛ k'o baya min fɔ dɛ komi o ko k'a sabatilen don e min dan t'a la f'i b'i dimi mɛ dalilu jɔ kaw k'u da de bani an y'o de fɔ a ye na dalilu jɔ an kan n'o kɛra an ti bi bɛɛ ɲɛna wa nka n'i ko i bɛ dalilu jɔ baya fɔbaya kan i laban fo n'i ye alakira kɔntredi dɛ sabu alakira de ko a ye na n y'o fɔ ye n ko Bukhari ni Muslim kɔnɔ n ye kuranɛ de d'i ma kuma min na cɛw ni musow nana ni cɛw ye baya kɛ alakira bolo a ye kutubu tafasiriw dayɛlɛ k'u bɛɛ ɲininka Tabari ɲininka Qurtubi ɲininka tafsir Jalalaini ɲininka Safo tafasiri ɲininka Ibn Kasir ɲininka Ibn Abbas ɲininka ko a y'o ɲininka ko nin kɛra waati jumɛn kuma min na cɛw nana baya kɛ alakira bolo ni musow nana ala ko a ka kira ma ya ayyuhan nabi iza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayuhunna wastaghfir lahunna allaha inna allaha ghafurur rahim kuma min na cɛw ye nin wɔɔrɔ kɛ ala ko a kɛ kira ma ni musow fana nana u bɛ fɛ ka nin diinɛ in de minɛ layidu wɔɔrɔ a fɔ u ye ko u kana fila fara ala kan u ti sonyɛli kɛ u ti jɛnɛya kɛ u t'u denw faga u ti namara k'u sen kɔrɔ u t'a k'u bolo kɔrɔ ni e Muhamadu y'u bila baara ɲuman min na u b'a kɛ wa u ye nin de fɔ nin don ka kɛ silamɛ ye n'a ye o de la tafsir dɔ bɛ yen tafsir min bɛ wele ko tafsir al-Qur'an li-shabab docteur dɔ de ye nin walafi ale b'a f'i ɲɛna kuma min na ala ko ten ko Muhammad muso ninnu ni u nana k'u bɛ baya k'i ye nin fɛn wɔɔrɔ kan fabayi'hunna a ko cogo di ko adkhilhinna al-islam ko u don silamɛya la o kɔrɔ diya silamɛya tun bɛ don ni surutu dɔw de ye o sartu dɛ ko layidu min kun b'i kɛ silamɛ ala kira bolo m'a fɔ aw bolo la ala kira bolo wa nin de don o de la anw tilala basu la k'a ban cɛ foyi tɛ yen cɛ kelen na walima muso kelen na ko o ma nin wɔɔrɔ jɛlen ta ala kira bolo o tɛ yen anw de b'a fɔ dɛ an b'a garanti an y'o de fɔ an ka fɔ yɔrɔ bɛɛ la e k'i denma ni sahaba dɔnbali dɔ ɲini ka na dɛ min ma dɔn yɛrɛ ko a y'a kɛ yɔrɔ jumɛn an b'a f'i ye wulibali don o de la ne ko n ko ka bɛɛ lafiya n ko an bɛ to ka kelen de di kuranɛ tafsir suratu nahal a aya 91 na an bɛ to k'o hadisa de di o la i t'i kun jan bilen ko kira ka nin sahaba bilen ayi o ye jumɛn ye kuma min na ni ala b'a fɔ ufu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawqidiha ko a ye ala ka layidu dafa a kana sɔn ala ka layidu ka tiɲɛw bolo a gɛlɛyalen kɔ aw kan wa ja'altumullaha alaykum kafila ne kuranɛ aya ye
nin tafsiri de ay ibn abbas ay ibn kasir de la kala je abebna nay o de lam to ko hadisa minun di mo ma ni o hadisa parce que ni mo fi ko ni bay aslamaya bayade sabu ango ira toy ani ala che laydu e muyi mene aw kelengele kan sigi ko laydu men mani ala che ñin ngani be de follow laydu men be ande ala che mo ko do bi men fo ay laydu minta kanto alam zarrala wa nahnu fi sulbi adam ko kanto adam sulla ko ala ko netaw may wa kango bala ala e yaw may ko de yanga laydu Allah la laydu e tababe min galama e ibi fe min galama en naka fe do miri ngono walma if e dinama naka fe do fo idale bam na vineka ngo e hakili ton nade o de korobayele ne be se kano jelaki o kebaliya walma o kellawa ay e jango ala abe aw ñininga domi ñininga le jume ko an jume hakli be ala kan ñininga la anguna ni jume be nga ambi dala ni ala ko ka kera amba danganiya ko akera koy nga an hakli tala kama ala ko ndenga jotoyo wono kumba boere akunti kiraw chama ble ngani mbe ko fe ay kiraw chikana wa ayo chikana ni leydu minu yede o de ni anga ala che leydu e o etay jume mbi ni ka alabo e dobe no fossa ni ne ko mbe bayamina ne ba mina ede bulo we ala e wa ay nete alay nga kira de kumba di nga aw ka qur'ana de le ban qur'ana kumba fo de kira ye ko minum bi ka bay ake e muhammadu bolo allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una allah muhammad minum bi ka bay ake bolo de afo uyede ku ka do ku bi ka kene ala de bolo allah yadullah fawqa aydihim kone ala rebu bolo sanve akero lay okora laydu bembe ne to bala wa ndi fla fara alaka o yini kala ide ndi shweli ken di jena ken di ndefa ndi namara ken ze koronta ken bolo koro ni muhammadu yembla nyuma mi nambake ni ka alay hal muhammad responsabilité min dirama o ya dilide qur'an ko te lesta alayhim bi musaytir nemi ya tamodo toyo kata kana tala jabi munge o kofe la otone alama inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum Allah ne o denwuni do toy o be sengana ne ala de yoro ne ala de bu fesse nga wati chugo yakama nga o de la nye qur'ana aya min di ma ngibi besoro kono o be hadisa min vo ola burayda ka hadisa irwaya flana ibn jarir al-diba lakali ko kena man aslama baya an-nabiyya ala al-islam ko maoma aslama ya maoma kena man aslama maoma aslama ya baya an-nabiyya ala al-islam ka baya ke ala kirabul islam ya abe ne kira ka sahaba do de kuma kai ko mawo maslamera be baya ke kira bolo islamaya ka wa islamaya baya ay jume ami nyonzoro ide sisa ola abi bapeu islamaya baya ko be baya ke kira bolo islamaya ka wa islamaya baya muso don nana abi wele ko ummu umayma bint ruqayqa annana ala kira yoro kombi fe ka baya ki ala li islamaya baya mi fe ko kebo kira ko nibi faka islamaya bay ake afondi flafara alaka ndi shweli ke ndi jena ke ndi ndefa ndi namara ken se koronta ke mbolo koro ni ne yibla bara nyuma mina ibake wal islamaya bay ay nabanyini ay muslimu dayla abakono nabanyini ay muwata maliki laje abakono nabanyini ay musnadu ahmadu laje abakono ko wa ala kira ko mi islamaya bay ay oyini woray Allah so batala ibi kuma ka wonde me kofe nga anyana abedda bide wali wallahi falhamdulillah nin kuyanye sebeni ngoro 7h7 la
jamiyatu ansadin islamiya tɔnde wulu ka wajulu kɛnɛba ka u ye min sigi u ka banbatɔw ye an b'a la deli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ tulo ɲuman ala ko di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen duwawu don ni saraka minnu fana bɔra ala k'o se u ka furew ma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe tinya welila fala ka chideme tinya welila saraka jubu bomuri